Toujours an gona me ala de fo ka ala barka da kosobe ka wale nyuman dom anaka sabula ne ma ala sona ka mammi ka ika nyanamaya ka nyeshi ala ere batoma ala sona ka mammi ki ka nyanamaya ka nyeshi ala kira sallallahu alaihi wasallam kan salima salim otmana fa ikanga ala fo ka ala barka da akaka ito fo ite ala fe wallahi sabula ama do ka fo amesra min ka sikata la no amanneke wa ama jamfa amesra min ga sira kilelendo odo siga fo ite wala wallahi o prefu chama ba o million geme ni ye jatimena kala wali yumu ne olu temena nam kutubu mu ne olu temena aya muamunu ni bolo bi shimuna ala ka dugukolo sanfɛ nam dugukolo stabilisera ni maamunu ye kabi diɲɛ dara fo ka se bi ma wallahi ni ye a tigima mɔgɔ ta ka daminɛ shamortiyan nana fo ka se bi ma a ma tɛmɛna an ka jamana in kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen tijaniya ma di siga foyi tara wani baldo soso cogo t'a la waati soso ha kasimu a bɛɛ lajɛlen tijaniya ma di a bɛɛ ni ko ko ka mali waliyu kɔnɛ maa minnu n'olu wulila malaya ko waliyu maa minnu wulila malaya ko kutubu a y'u lajɛ a y'u tɔgɔ fɔ n'o do giɲɔ alimami jɔn in kun ale do tijaniya do tijaniya tɛ wa tijaniya do fa ɲaro karamɔgɔ jɔn in kun don tijaniya do worofana jɔn in kun don seko worofana cɛmɔgɔ worofana sɛki worofana wallahi sɛki ismail drame jɔn in kun don tijaniya do o tuma n'i ye ma ha nga bɛɛ tijaniya ma ala ye maa min kɛrɛnkɛrɛn ni ala ko de ka bɔ sabu o de ye ala bato cogo ye wallahi i nana diɲɛ kɔnɔ ala kɛlɛ e ma foyi kɛ ni ala ka nɛmɛ ye fo ka ala sɔsɔ e t'a wuyo e t'a yɔrɔ min dɔn dɛ e t'a wuyo siga foyi t'a la o tuma n badenw an kan ka ala fo a ka kan n ko sɛmaru kalandenw a ye ala fo n ko a ka kan wallahi ala y'aw kɛrɛnkɛrɛn dɛ wallahi ala y'aw kɛrɛnkɛrɛn tiɲɛ wallahi an tɛ se ka foyi di ala ma an bɛ ala fo ni min ye o kuma t'a la n'an ye ala fo ni fɛn o fɛn ye o ka dɔgɔ wallahi sabu ala y'an kɛrɛnkɛrɛn ni a ka bon wallahi tiɲɛ do tijaniya gɛtɔrɔw b'a kalama gino min n'a bɛ tijaniya kɔnɔ tijaniya gɛtɔrɔw b'a kalama ba dɔn ni sira ye an ka seko b'o fɔ an ɲɛna a ko yusalli ala nabi yuslihi wa yubni
ka sɔli alakira kan ka kɛ baana ye ka sɔli alakira kan ka kɛ den camantigi ye ka sɔli alakira kan a b'i sɔn miliyari la ka sɔli alakira kan a b'i sɔn dudɛrɛ caman na ka sɔli alakira kan a b'i sɔn etazi caman na ka sɔli alakira kan a b'i sɔn voiture caman na e bɛ n'i sigilen miiri sisan ko bi ma ne kɛ k'a sɔli a kan k'i dusukun kɛrɛnkɛrɛn fɔlɔ i k'i dusukun ɲininka wa est ce que e dusukun ka ɲi ɲininkali de bɛ yen est ce que e dusukun ka ɲi ɲininkali ka gɛlɛn dɛ n'o tɛ anw kɔni bɛ k'a sɔli a kan wa ala bɛ k'an sɔn a belebele don o don walahi cɛw n'i bɛ k'a sɔli alakira kan i dusukun tile i ka kɛ ala fɛ kana sɔn maaw juguya misikala zarati o ka sɔrɔ i dusukun na kana sɔn maaw hasiriya ka sɔrɔ i dusukun na kana sɔrɔ bɛnsɔnkɔniya ka sɔrɔ i dusukun na kana sɔn i ka kɛ hasidi ye kana sɔn i ka kɛ nafigi ye kana sɔn i ka kɛ ducila ye Allahu akbar i da sera jiri de ma muso n'i kɛra alakira kan sɔlibaa ye a dilan du kɔnɔ wallahi i cɛ balimaw kala kan'u fara dɛ o man ɲi dɛ muso n'i kɛra alakira kan sɔlibaa ye sallallahu alaihi o tumana fɛ a ka sigida kala kana kɛ lamu ye ka du fara kana kɛ lamu ye k'i cɛ ka du fara kana kɛ lamu ye k'i cɛ balimaw bɔ ɲɔgɔn na kɛ misali ye i k'u kala n'o kɛra i ka sɔli bɛ nafa ɲɛ ye a y'a kɔrɔbɔ sa ala ti maa janfa ko ala de ko an k'a wele o de o ni astajibu lakum o kuma ala bɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ la yubaddalu liqawli ladayya wa ma ana bizalamin lil abid ala de kuma ti yɛlɛma ala ma anw de b'a yɛlɛma o tumana fɛ ni kuma ti yɛlɛma ala e de ko k'an k'i wele don o don an bɛ k'e ala wele an mago bɛ min na an dun tɛ k'a sɔrɔ o bɛna mun bɛ yen ala de ko k'i k'i dusukun jɛya ko in bɛ yen de ala y'a tamati bɔ an nɔ a ko ale yɛrɛ t'an filɛ fiyewu an farikolo ma a t'an filɛ fiyewu an cɛɲa ma a t'an filɛ an surunya ma a cɛjuguya cɛɲa ala mago tɛ yen si la i ye fini ɲuman don ala mago tɛ hali n'i ma fini don ala mago tɛ yen si la ala mago bɛ mun na min bɛ yen dusukun na ɛlikali ɛniya ɛkali sɔn ala mago b'o de la nka nin ye jɛlen ala mago b'o de la mɛ e dusu fini don i b'a fɔ sari e yɛrɛ t'a fɛ maa ka don da la e t'a fɛ maa tɔgɔ yɛrɛ ka fɔ e kelen kɔ e kuma ala ye kelen da n'an b'a fɛ ala k'an jaabi n'an b'a fɛ ala k'an ka dugawu kɛ kun faya kunu ye a ye to an k'an dusukun jɛya an k'an kɔnɔ jɛya an ka ɲɔgɔn juguya bila tabarakallah alhamdulillah sinjiw a kana ɲɔgɔn juguya balimaw a kana ɲɔgɔn juguya sigiɲɔgɔnw a kana ɲɔgɔn juguya alisilamɛw a ye kɛ kelen ye misiri kelen kɔnɔ Allahu akbar dɔ bɛ ka seli alimami kɔfɛ ni ye alimami sogo woro kelen d'o ma a b'a dun wallahi e ka seli bɛ minɛ yan a tɛ minɛ a tɛ taa e ni ala cɛ e ka seli bɛ minɛ fo ka ɲɛ wuli o tuma min b'an jɛ nin de don Allahu akbar an ka sanfanba dɔ bɛ yen dɔnnibagaba dɔ don a ko farafinya kojugu tɛ dɛ ala yɛrɛ ye arasi min da ka bonya ka fɛn bɛɛ ka bɛɛ ko arasi min na o de ye farafin ye Allahu akbar mɛ fiɲɛ in ko kojugu tɛ dɛ mɛ ko ni fiɲɛ in ye dusukun sɔrɔ o de ye adamadenya tiɲɛnen o de ye ko bannen ye kana sɔn fiɲɛ in ka dusukun sɔrɔ tɔ a ka to golo kɔkanna in ma kana sɔn ka se kɔnɔna na o tumana fɛ alisilamɛw a ye tɔ an ka ɲɔgɔn minɛ a ye tɔ an ka segin ala ma an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn sen to an bolo an b'a si kɛ yan ta ka sa ka taa lahara an bɛ tila ka taa janɛmɛ kɔnɔ wallahi ala t'a kɔfilɛ an na ala k'an kisi o ya rabbi o tuma san'o cɛ wa ma ala rasul ila al bala foyi tɛ ciden ka ci la seli a sera a mɛnna fana an ka seko a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o ye alhaji shek amadu siribe balwa amadu siribe baharo cɛ min ni a y'a kɛ n'a kɛwale a y'a kɛ n'a kumakan ye a y'a kɛ n'a bolo ye a bɛ se fɛn o fɛn na ala ka diinɛ in dɛmɛ ne na a y'o kɛ
Nyani bi do ko tigi kunde o tuma na fɛ ay anw minnu y'an yɛrɛ wele k'an y'o ka kalanden kosɛbɛ anw kan ka kɛ cogo di an kan ka kɛ ladili ba ɲuman n ko Seko ka kalanden kan ka kɛ cogo di namu aya Seko ka kalanden kan ka kɛ cogo di maa ŋaniya ɲuman fila i ka Seko ŋaniya kun ka ɲi tiɲɛ n'i ko i b'i ka Seko kɔni nafigiya tɛ i ka Seko kun tɛ hasidi aya o tuma ni hasidiya b'i ka ko la o bɔ a la o bɔ a la n'o tɛ o kun b'i ka Seko dɔn o t'a jogo ye kalanden ɲuman bɛɛ a bɛɛ bɛ Seko jogo ta wallahi namu kalandenw an kana saliya dɛ an k'an cɛsiri saliya ye 0-0 ye an k'an cɛsiri namu bina ala sɔnna kɛrɛnkɛrɛn ma mɔgɔdamu tiɲɛ don ko in ma nɔgɔ dɛ n'a fɔra ma ka bɔ ko mɔgɔdamu wallahi tɔgɔ min dari la n'i b'a kɔrɔ dɔn i b'i banna billahi n'o tɛ i ti k'a ye k'i sigi k'i bolo da i sen kan i b'i banna n'o tɛ i ti k'a ye k'i sigi k'i bolo da i sen kan ayi o kuma t'a la mɔgɔdamu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ma fɔ ko kalanko a ma fɔ ko fɛngɛrɛ mɔgɔ bɛ kɛ mɔgɔdamu ye n'i ka cɛsiri de ye maa kelen o maa kelen n'a kɛra mɔgɔdamu ye cɛsiri dɔ de yera a la n'o de kosɔn a kɛra mɔgɔdamu ye diinɛ dɛmɛni na cɛsiri dɔ de yera a la n'o de kosɔn a kɛra mɔgɔdamu ye mɛ n'i kɛra mɔgɔdamu kaba kana t'i sigi k'i bolo da i sen kan dɛ walasa i ka baara in ka ɲa i bolo lahara a ka kɛ dalilu ye i bolo fo i ka wuli ka baara dɔ kɛ o de ka ɲi ayiwa ka t'i sigi soɲɛ kɔnɔ la fɔ n ye mɔgɔdamu ye kini mɔnɛ tɛ na dɛ a ma nɔgɔ dɛ an ka Seko Cheikh Amadou Bani ko Amadou n y'o de fɔ yan an ka tɔrika ni tɔrika tɛ kelen ye ani tɔrika min ye kelen ye o de ye Alakira ye min di Cheikh Amadou Tijani ma a n'o de ye kelen ye n'o tɛ fɛn o fɛn nana o kɔfɛ o si tɛ Alakira ye min kɛrɛnkɛrɛn k'a di Cheikh Amadou Tijani ma Cheikh Tijani min y'a jogo ɲa Cheikh Tijani min ma maa hasidiya Cheikh Amadou Tijani min n'a kɛra adamadenw fɛ Cheikh Amadou Tijani min n'a foniseriyara Cheikh Amadou Tijani min n'a ye maaw nafa ni dɔnni ye Alakira ye taasira min di o Cheikh Amadou Tijani ma Cheikh Amadou Tijani min ma kɛ diɲɛ fɛ n'a ɲugura diɲɛ o taasira ye o de b'anw ka Seko bolo o de b'a bolo tan ni kelen coyi aya y'o fɔ bi n ka kuma na kosɛbɛ anw ka Seko i tun bɛ fama k'a kɛtɔ ye ka wajuli kɛ ko a ye seli ye a kuma dɔgɔ a kun b'a fɔ dɛ a kun faamuna wallahi a kun faamuna seli yɛrɛ kun ye min ye dɛ a kun b'o de fɔ awɔ wa o de ye l'essentiel ye ala ko kuranna kɔnɔ seli kunna dɔnnibaw kulo b'an ala ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko Muhamadu akimu sɔla aya a ye kira yɛrɛ de yamaru ko Muhamadu seli jɔ Allahu akbar munna inna sɔla sabu ka d'a kan n'i ye seli jɔ tani ha ani fahasha'i seli bɛ kɛ sababu ye ka adamaden de fataniya ka bɔ kojugu kɛli ma wali munkari ani kɔngo tiɲɛ o tuma nin kɛra seli kun ye selila minnu bɛ yen n'u bɛ k'a maaw denw minnu bɛ k'a maaw bugɔ ka bɔ moto sanfɛ selila karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ k'a maaw gosi k'u ka nafolo minɛnw na yuruku sira fɛ dun baara tiɲɛna olu sen t'a la e ka seli ko a bɛ ka nafa ɲɛ olu ko tɛ o tuma na fɛ Cheikh Amadou a tun bɛ nin de fɔ an ɲɛna siga t'a la wa an ka tɔrika sigilen don min kan o de ye jogo i jogo ɲa walasa kɔlɔsi yɛrɛ ka se ka nɔbɔ f'a k'a sɔrɔ e yɛrɛ ka sanu fɔlɔ siga foyi t'a la ne tɛ nin ye jasibɔla de ye mais min bɛ baara kɛ dɛ o de ye e yɛrɛ ye a k'a sɔrɔ e yɛrɛ ka sanu fɔlɔ e wurudiden a k'a sɔrɔ e ka sanu fɔlɔ n'i sanuyana ala b'i jaabi mɔgɔdamu a ye baara kɛ Seko de ye dayɛlɛ ka sira siyan k'a di an ma a tɔ de y'an ka taama ala ko nɔgɔya n ye ni sira siyanna k'a d'i ma ka dayɛlɛ n'a fɔra ko k'i boucher kun o fana ka gɛlɛn sa a ma nɔgɔn i tɛ boucher ka taa ayi i kan ka taama i yɛrɛ sa o de ka kan o tuma a ye taama ala m'a kɛra ten n'o tɛ an sigilen don dɛ tiɲɛ Seko ye mɔgɔdamu sigi a bɛ mɔgɔdamu joli a ka ca a bɛ dɔ bɔ Mali kɔnɔ yan ani yɔrɔ wɛrɛw la kosɛbɛ
nga mugadamu min y'a bɔ a yɛrɛ la ka waajuli organiser ko a ye na seko ka maaw a ye na a kana waajuli kɛ a kana ala ka diinɛ fɔ maaw ye o t'an na fɔlɔ dɛ ayi o kuma t'a la o tɛ yen fɔlɔ nka a bɛna sɔrɔ o yɔrɔ in fɔ k'o jate a bɛna sɔrɔ a fɔra e de ye o de kosɔn e nana ma awɔ i kan k'i jija fana de kibaruya ka se maa wɛrɛw ma tiɲɛ don o y'i ka yɔrɔli dɔ de wolibali don n ko tiɲɛ don a kana sigi k'a bolo d'a sen an man kan baara ye wajibi sɔɔni dɔrɔn asalamu aleykum kunkolo dira seko aya la ko in tɛ o ye kuloko tɛ aya baara de don Allahu akibaru aya i bɛ baara de kɛ walima i nana 200 filɛ ni si ko tɛ ayi a ɲɛfɔ ni si ko tɛ aya diinɛ dɛmɛ o de baara ko don i ka seko ye sira min yira i la dɛ a y'i bila sira min kan dɛ n'o de i ka ala wele ni kɔlɔsi ye i ka ala ko fɔ maaw ye i kɛ kun ye mɔgɔ dama o y'o de ye ni e yɛrɛ tɛ se k'a fɔ maaw ye a labɛn i ka maa wele min bɛna fɔ maaw ye o ka kan n'i y'o kɛ i se kɛ baara banna mɔgɔ dama o y'aw ka bi kado ye jaya a y'a janto yɔrɔ in la dɛ ayiwa mɔgɔ dama a ka seko bonya an y'a mɛn seko bonya tɛ kunkolo juma ye seko bonya tɛ 200 di ye ayi seko bonya ye min ye a bɛ min fɛ a y'i bila sira min kan ka o waleya o de ye seko bonya ye Allahu akibaru ni bamuna o de ye seko bonya ye kosɛbɛ a tɔ in si tɛ ayiwa a tɔ in si tɛ o kɔfɛ kalandenw aw fana a y'a janto a yɛrɛ la ayiwa o don ko an ye wele da yan ayiwa n ko an balimakɛ ka mɔgɔdamu sigi bɛ yen kosɛbɛ an ba minnu taara an b'u fo a tɛ k'u marahaba kosɛbɛ u n'a ka kan walahi diinɛ ma faamu an ka jamana in kɔnɔ yan walahi o fana ala ka faamu d'a ma diinɛ ma faamu ayiwa maaw bɛ ka boli mankan de nɔfɛ u ko cogo di yan ho ha u bɛ taa ye u ko cogo di yan fɛ ho ha u bɛ taa ye mɛ mun yɛrɛ de don maaw kɛn tɛ k'o faamu hali bi min bɛ maaw se ala ma maaw kɛn tɛ k'o faamu Allahu akibaru i bɛ jɔn ko ni dɔ la walahi o de kosɔn ala bɛ yafa i ma o ye tiɲɛ ye ka taama dɔrɔn ka taa waajulikɛyɔrɔ la ka t'i sigi ka waajuli lamɛn ka t'i sigi i ka seko bɛ k'a mun fɔ ayiwa baraji min b'o la alakira ko sallallahu alaihi wasallam baraji min bɛ o la ka taama ka bɔ i ka so ka taa waajulikɛyɔrɔ la ko n'i sen dara bɛlɛ o bɛlɛ kan i ye kala o kala kari sira fɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu k'i ye a ye dugawu ɲininka o ye baraji da ye yɔrɔ jan ko tɛ o an bɔra yan sisan ka taa mundugula an kɔrɔ yan mɛ n'a fɔra yanni mundugula cɛ kalandenw a kan ka y'o la dɛ ka taa ka seko bonya yira fɛn yɛrɛ ma ɲin'a fɛ o foyi ma ɲini kalanden fɛ yan an bɛ ala ko in de la yan i ka ala ko kɛ dɔrɔn min ɲinina i fɛ o y'o de ye i cɛsiri ala ko in na dɔrɔn n'o tɛ mugan ma ɲini fɛ taama ɲini fɛ min ɲinina i fɛ o de ye k'i cɛsiri ala ko in na o de ɲinina a kana saliya o la minnu ma se ka taa k'a sababu kɛ dawula ye an bɛ dugawu k'u fana ye k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye minnu t'a la an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye walahi seko ye ninnu ye dugawu k'u ya o don o ala si ma bi Allahu akibaru sabu olu de taara k'a yira k'a fɔ de maa bɛ u ka seko kɔ ka taa yira yen sigidaw la k'a fɔ de nin ye Sɛkumadu denw de ye maa b'u kɔ u fa y'a kɛ ala ye maa b'u kɔ ninnu de taara ka taa yira Allahu akibaru i b'a fɔ k'a fɔ k'o tɛ diinɛ na o b'a la dɛ n'o tɛ diinɛ bɛ taa o b'a la kosɛbɛ o yɛrɛ ye alabato dɔ de ye o de y'a se anw ma yan wala o de y'a se yan o tumana fɛ an bɛ foli belebeleba an b'o di an ka kalanbulon musow ma ka min ɲini u fɛ hali bi u k'u cɛsiri u k'u cɛsiri k'i yɛrɛ wele ten dɔrɔn n ye kalanbulon n ye kalanden ye o tɛ dɛ baara kɛ wala baara ye ko in de ye n'o tɛ tɔgɔ gansan tɛ foyi ye
hali ika atogo be di ika sigida la edino na be ga fimo kalande e de shego ka kalande e de shego ka kala e wo shego ka wudi de onye mais e ra te ka fuike e te ka barake anu te ka yila ate ka yi jogola ate ka yi ka marala ite fuila mo bi kla ki ka shego la ko shini ere ni jugo be e ka shego la ere de do ali ka otma ame ala fo ka ala baraka kuma kunda ala janya awa makuru ni bebe aywa sira ba nana bino e marfi bay ngada mo marfi ba jati kabo bay ko na ala sona shawmaru kam marfi ate otmana fe ale fana ban fe ya bin ala sona tabarakallah o ko fe ayra ka usazi ate no e anga madam qur'ani ya kuma foya ni ala sona ma amaro ni ale do dashi amma sika foi ta la ko be jabi no e amadu kumare awa amadu kumare morabe ka foli ke mkola tabarakallah wala ali bi amro foli kele de ko ate ame bi ni dro o de chestri halibi ya rabbi anga chestri anga nyogo mene ni shego mu fle anga nyogo mene o kofe ate no kerani ala sona ate ambe se ama fe ka se yoro ala bante ala bante me amin o ngana ya ke saliya esa apma ka chade ma dale na fora ko ala be maso kati dale kuno awdila kay ko ala e mado kun kam am yari do abu ay mama ibe wuli de ka sababu do nyini na o otuma na fe anga nche sranga nyoko mena no kera ala ban se yoro la ma fa ka se yoro chendo wala ma yini ala fe ala kan se amin anga shigo ala ka shijani ya rabbi shijani kene an la fi ala ka amin shawamaru ban wa amadu amayin ala fa ya rabbi ala ka qabru amin ala ka qabru ala so ala ka qabru amin ala ka hinana amin al-islam nyum bela jele ya rabbi ala ka yafaku amin ala ka yuru ya kan amin ala ko ala ka amin sallallahu ala rasul sali marfi fa e ga profo ke no bana awo ambe kuma di anga madam ma alhamdulillah ko fe ala shi ko fana be anu shi ko ngwe dati abia ala sama fana abe ko ke abia inshallah assalamu alaikum wa alaikum salam sirbe bajiba mole kuma yana sabu mole kuma yana bisiri bala basiri bina ka kuya ba ko baraka se bala ala dewu adawla marfi mulai chama be masara hamani ko ala ka jira ne ko nama fana de soti ale na be am famane sura de be ko mashukla ko ta ne be de yala jaraba ko be ba fo be ani kuna mainga mbeso ande ala barkata mfama na ma kalamlo kanna nana soro de do de farla ko ka fema boala o de kala ngani sodi ay fende farla ko ka foy ma ko bola o de jara ni kalamlo musobo mbi segi ka fo dande foli mina ka barkata dande barkata mina amaka fitru wolewle dine ko fo jogo ay baraka no jogo ay amba fo dande fo ni o temene ko fe anga almamu biya anga shabu bujugu biya anga farada almami anna no fe jebele jile amu fo o temene ko fe anya karamo ko kura min soro no ye anga mugadamu kura ya amba fo ka wali mando nya kibaru soro ka soro nya madam kuma ite so sanni mai ite mishi sanni mai ngam adama de nyuma fere ke tiga ko fe ko ajamu yedi kumare o ne jamu yimbe do fara ka binda yela masaka do fara ka amadu kumare sidibe anya jamu inda o ka bari chawbi nyoanye gundo le na kene ka yeni nye fade adama de la kene ka yeli be gundo ka yeli be ne mani ye kene mo na nya kari ni jogo la na mena nyomo la ay nyuma nyona abisa ni nyoanye o nyuma sara ngani mai do gundo kono kai ye gundo la ka dayla gundo la ka kifa gundo la hali na le mi ya nyogi sala le bi sa ino fa billahi ino fa bulla bara le mi nyogo taka mi atumana ami fo bismillah ini do ini kalbo ini ka kalande ya isri belay bajiba mode shego amadu mi ni ku wo kiba nyana ni bi tle ka minasiri ka tama shego amadu sirbe bajiba mode sabu sirbe mode baro ba fune mode
Seba Amadou Sidibé ni ko ki ba le qualité yini be wallahi billahi sile ka bara yo asini o da roba ale de kama kalandew mu gadamu ay le Seba Amadou bolo shima la ja akana ne la jebe o be yo shiri abu ne la je do mo ne ta abulo amona ababla de ngana ya ala la ja ala ba bolo tiba Seba Amadou ne ba me kayira na kene ayada wa bine kama ni kodona ko kadi waju kodona na ka bi shingiri la abi shininga de nyefi yena kabla shininga jume ngoda duma te da ba nyuma de la kadi mana shininga e flade o shininga juma be ma fa yo fiye ino bi sadie do ngodo ni miri jigina la fi gadi na shininga nyuma no fariyedu imiri jigo jigala jie do ngodo imiri be aljina na imiri be to juma na imiri be sawati na imiri be tawale nyuma sebu ka kala ne tawale nyuma de jina la awna odo ko sa sheku tale je iba fo domo do ka ka frak senta dine no fa amiga bola ko wa fa de ba mo ko muna na fere ko sira alanye ere do eche na fere ko alje alkiyama be ere do eche shamu min yafiye kan wala kinyana shamu min yafiye ahero ka mawya inyana shamu min yafiye kasira alanye inyana shamu min yafiye ka halado inyana o shamu kire taraka ta efe ka ta da kabur dola e ba do na fa ko mi ka mi ko ja cheno ko o shamu de dele presso ko ata shema kana so ya kona na yesi ne yesi ka asma amaye daba nyina waya kono bolo kono mami miliyoni so ngibitla ki yere daba bolo kono nyina waya kono mami mishiba kele mara ngibitla ki yere daba mami du chamajo ngibitla ki yere daba ita lamti da ko silbe shama mano mi yere daba wala musuke imi yere daba na kala kamano jigi imi yere daba fama ni ya tido jigi imi yere daba muso chesado jigi imi yere daba muna isona ala sona ka duniya min muya isona buka ala kira ka siraga kubla ala ka siraga ka ala tajirula ka keto jirula ka ala tajirula ka nyumaya keto jira ka kofo to jira ka kemala bele jile jira ka fone do tabolo de ne wa iso ala lata bele chego ma yere daba ni ni bele jile tigiya oke billahi ni ma denjira min bi se ka siniɲɛ sigi k'i ye ni ma den yira min bi se ka sarakatu jariya k'i ye wallahi billahi diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ don dɔ la a bɛɛ fu a bɛɛ fu kɔrɔ de mais ala ko cogo di a ko adamadenw ma a ye jiri turu sarakatu jariya don a ye kɔlɔsi sarakatu jariya don a ye den ɲuman ɲini k'a bila ka ne ala kɛra den ala ɲɛjɔ jira o la o fana ye sarakatu jariya don Sheku dari bice abe arawda famadiya jiye domodo alqur'ana be kala wurdi bike la ilaha illallah astaghfirullah ala ya fa shekuba qur'ana be kala fokata fo mun gara ko na jiye domodo soba mane kula alisu abdala jere bike domodo doma bla bidaye ta habe o jiye ni din maso ibrahim abaraka ala abaraka ini domodo sheku tani sinan de bayu ala yi waati da Ibrahim no ba fona Mamadou ba ka telephone la je fe do ba kona ne ba so wa wolo bla ba kona ma do ni wa ci ba kona ma kele wa do ba kona ne ba fa wo shemu de akone tai ka fe do san ka to ba ka alu Musa bo to kele na aba ma man fe telephone la je ba so barka la ne tani ke ji ma ko la do mi ga do da sigi mi ka so ne ma je ke na fa ma ye do aljanna silbe barka Nyo barka kele de da aw faye na fasona kanta kando asona oloche femi no ngale mo nyana yala kulutla sango ne ne ko musa o yasro baro ni nan no ka dugu be kubana o ko mufo ko ba yu mo fimbo ya ngono ko sabula wati dola karamo kede kuma bulo ko mamudu gindo o tarakiyama amo ma jigitigira ala la bana ka chedama kemi ngana ti soro korafe na ngana ti soro telebife na ngana ti soro banife na ngana ti soro bamafe na jigi me na na ye akone ndone o de sheba amru sirbe kabo haru mudugula farandala kana de ka kone ke katla ka jebele gile sonna fulula katla ka ira sonna fulula kone ka tugo jira katla ka na ka jamata kana mudugula farandala ya sheba amru de o kene jebe ko rafa sirbe abarka ala sokbe ejere asere ya so ne ka donna ayenwele kan andara kujugu kan ikado qur'an jibila Kurang jigi banana na wala ta ko mo do ko na sira ni balaika
wa biduru mina ya soro do wa mi wa biduru biya na taso wa biduru wala mina ka ta la ka ne shaka mo bina ni idew bina sirbe shaka mo yo ke ka wa biduru na ma do la ka tla ka basayir sidlo ki badaka abe mo ya ma chen ama foy basan lagi ba ni yaye misri jaba amuradu baka ayo de complete da nyongo do ko dina ma ko kona lagi ba do ko ngata so hey karsa de chegai dugo ke ala ka fero jamana ni fero ma jamana billahi bi fara dugu ma cha dugu ka fero ma inde shaba ma da barka bi fero mo atani senge de nga fini fana ma jode billahi ndo meni mi ka kuma wala na ibe sirbiya ta kadiya ko ngadunga dawra be valisi ko ne baka kene do sitasa Musa ne wele ka sabata kadaka akoni ndu ikana yase yeko kanya ne ka baka jiliba sirbe kuna sini nana shugele mitama ka taba mago ibe dalashi ba woro katla ka fa ka fota daga baladia do esilan sesi ako mamadu ba tida ne mona jiya do moda hina ka seshe kuma Ibrahim sirbe barka sirbe foite maminga ambi foli de ka ndalla ma doni mangami kera alati fili alati nyina wa ala yarati dese min kera ala ba sara miliyari chama na ala bi so mo fara bare ubika ne bonya nere mambo ala inda kan dugu cedo law de ko boko Cheikh Ahmad Sidi otumana alhamdulillah ko de bunya woni kama ya rabbi ala ka barakatullah e temene ko fe mbek nasruya ha jeni ga bokko na mbem furu muso fo nun sokono Cheikh Ahmad ko furu muso minu ni be mobile takatle ka boli ni tu nyona fulaye non atibe o Cheikh Ahmad muso ka ta probale la kana bla fidin na mbem bela jile fo ka be wala nyuma kufo ko sabatila kufo ko yela dona kufo ko ala damayala kufo ko furjela batola bari ala ko mate sujini bi maye nana muso ngana sujini ka kay wallahi billahi na asra ala ko autorisation de nunu ko sujini ka Cheikh Ahmad dawo dambe furuni ikado furu ke wallahi billahi horo muso mi gasi sirbe ko ne wala ka barka ala ka kuma barka ala ka kuma shi ne jana ala ka barka do adem ala ne ala kara barka salli wa sallim o to ne ko fa ni rabbal makay ay kama flam mondo ka dumulu ñe do ko ya rabbi ala ka urti ke ñaka ma haram tabarba barka sirbe badani ma barka shebu tani bi ci ma bla fona kara dar magale anya do jaay be shebu de ko ibi shebu fana fe ma bi tu ma do ko gitafe na tay mba na doro yera bi fara ala o ya era bolo ya bani kasoro ya soro escale folo de damena na amase flana ambe escale folo de la bi alhamdulillah ala yidum dama minum bi seka kodla dusubu la kala bu kadi o bi nyon fe ala sona ka dugo jabi duma amo le no fe anga na saliya de shagamar bu ya chekelende banya mana chekele mundo be mi na chekele mundo ngana nu ye chejoli chama de la le flesh Ahmadu Sirbe fe kapna ko ka jema magonye ku yeru magonye ko no yere jama munye ala sala ma bulle ma bla ala kasraka billahi yere jama chama de film mi ma so yere jama mi do ko aw ya ala kana ayuru ke yere jama ka fodi ke jonna mbala ke kasim Sirbe ko ndo ya banke ngal alhamdulillah rabbil alamin asona ka do ya do rabbina chama do fe mun ga dai kasim bi fe min manda ya tife amodu ko mana def ay baraka do tabule abi fuli kala ka wala nyuma do kay dem say nonu ala ko nu nyeme nyona amako be la yimi na ala ka betla wa betla kan to ya anti ta ko wala de mundu la farada billahi nyeba zoro ya otumana mba fo ka wala nyuma do be bok mana ya assalamu alaikum Amadou Sirbe Kura ke bismillah nande jaratu assalamu alaikum Wala alhamdulillah sisan n'ala sɔnna an ka mɔkɛ bɛɛ yan n'ala sɔnna an bɛ dugawu d'a ma a bɛ dugawu kɛ inshallah. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستعين ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد آمين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام. بسم الله. أقول يوم كفي أمام فنان كرفنا نسوني شيخ بنوا أمادو سيربي. kalau darah ni nak demi apa ele kufu kuwalin mando.
sabula ka d'a kan kira ye nin de fɔ an ka karamɔgɔ tilala kuma bɛɛ la ka ban pewu a tilala bɛɛ la ka ban a ko muminu silamɛw aw ka ɲɔgɔn minɛ ka to da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de barati ka bɔ ala ka sunna ka sɛnɛ an bɛ ala deli ala ye seko jɛ si min na ala k'o d'a denw amin ala jɛ si min na ala k'o d'a denw kanu de bɛ ta a n'an kɔrɔkɛ ye ɲɔgɔn dɔn cogo min na ala de b'a dɔn mais i kanuba dɔn i t'i ɲi dɔn ka bɔ i jugu la fo kungo kelen k'i sɔrɔ kungo y'i sɔrɔ tuma min na i b'a dɔn min y'i ɲi walima i b'a dɔn min y'i jugu ye an ka seko ninnu an ka musokɔrɔba ka fatuli u ye min kɛ bɛɛ y'a ye wallahi bɛɛ y'a ye an ka kɛnɛ bonyana n'u ba déplacement sababu ye ka bɔ yan nɔ ka taa fo Yirimajɔ e ka carburant jateminɛ wa ka tila ka laban ka dongolo kɛ o ɲɔgɔnna ka dɔgɔ dɛ o ɲɔgɔn ka dɔgɔ an kɔni far'u la kosɛbɛ an y'a kanu i n'a fɔ an kɔrɔkɛ yɛrɛ y'a kanu cogo min na bɛɛ bamananw an b'aw lamɛn kosɛbɛ tibiniw tɛ ɲɔgɔn dɔn a tun b'a lamɛn telefɔniw na telesow la réseau sanfɛ a y'a kanu depuis o wagati tuma dɔw la i bɛ dɔw kanu i n'olu tɛ ɲɔgɔn ye i bɛ taa sɔrɔ i ka sababu t'o bolo sababu bɛ maa min bolo a b'o i n'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na ala y'a kɛ a ni sababutigi bɛnna a ye sababutigi ɲɔgɔn ye o ye ɲɔgɔn dɔn an b'a fɔ k'a siribi a kumare o fɔlen don kosɛbɛ u ka kɔnɔnajɛlenya na a n'u ka alako la tɔri ka tijaniya ye tiɲɛ don dɛ wallahi tiɲɛ don i sɔnna ye o tiɲɛ don wa i yɛrɛ ma sɔn tiɲɛ don a diyara i ye tiɲɛ don a ma diya i ye tiɲɛ don n'i y'a kanu a ta tiɲɛ kɔni don i m'a kanu a ta tiɲɛ don wa an b'a fɔ seko ninnu an b'u kɔ dɛ an tɛ maa si ka senkɔrɔ jugu an t'olu lamɛn an tɛ bolokɔrɔ jugu si lamɛn an b'u fɔ u jɔra diɲɛ yɔrɔ la an jɔlen b'u kɔ wa an b'u tɔgɔ fɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ninnu ye mɔgɔ ye wallahi ninnu don n'i bɛ ala mɔgɔ yɛrɛ de ɲini wallahi seko ninnu o kɔrɔkɛ daburu ye damadɔ min don da k'o fɔ Ibrahim n'a badenw ye o de ye nin ye dɛ halisa an bɛ ala deli a ka ɲɔgɔn minɛ ala ka kumakan na wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu a ye ɲɔgɔn minɛ a kana fara dɛ kuma lasurunyana kuma teliya kosɔn cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ a bɛ fatu tuma min na a y'a ka denmisɛnninw wele k'o sigi a ye kala kelen d'a ka denmisɛn bɛɛ mɔgɔ bɛɛ ka kari bɛɛ y'i ka kari a tilala k'a bɛɛ minɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a di maa kelen ma k'a ka kari a tigi dɛsɛra ka kari ko baasi tɛ sira ka kɛ wa ko balimaya bɛ tan dɛ n'aw farala nafugu bɛ don yɔrɔ sɔrɔ mais n'aw ma se ka fara ko a ye ɲɔgɔn minɛ wallahi maa si tɛ don yɔrɔ sɔrɔ senkɔrɔ jugu si tɛ se ka don an b'a la deli ala k'a bɛn nin to ala k'a bɛn nin to tɔri ka tijani ala ka jamadaw ma a yɛrɛ ye min laɲini a yɛrɛ ka ala ka jamada yɛrɛ ma min yɛrɛ t'a ka laɲini sabula ka da kan n'i tugura ala kɔ wallahi ala b'a kɔfile la ala y'o de fɔ ale ko k'ale ye maloya mun ɲini ka tɛgɛ diya ale ala ye ka tɛgɛ lankolon sigi a ma fɛn bila a kɔnɔ maloya b'ale ala la an b'a la deli yarabi ma tɔri ka tijaniya ye yarabi ma ala ka jama di aw ma aw yɛrɛ jama min laɲini dɛ an kɔrɔkɛ a daburu ye damadɔ ye ka fɔ Ibrahim n'a badenw ye an bɛ dugawu da nin kan kuma an ye giribuya an tɛ se kuma na ten kosɛbɛ alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin kharajna bihi min kulli dhiqin wa ummatin akhadna bihi fi zilli 'amun wa isma akhadna bihi lillahi asbaq ni'ma lahikna bihi asbaq min kulli umma ولولا كان البعد يسبق كل سن القول إن هاولت منها محمد ففي كل قول سطير وجاير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wallahi. Amin. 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 Doa. من خشية الله وجد له ولا قوة إلا بالله آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرت والفاتح لما سبق ناصر الحق بالهدي والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Anga bokata mu profo ana balimo. No ye Amadou Kumare. Ata. Ayini ala fe bare ala ka nyam bolo. Ala ka nyam bolo. Aya ta mi kama ala ka ke boy. Ala kira ko yang musu. Sallallahu alaihi wasallam. Wala ma be ame police tema ngoja kata se bandu ani tangala almanu ko ya. Kasi farada ma no ye ana farada almami ale ko ale te sere fiu ale be ya mo wallahi mona fe ma ni to ko amami to ko ame be ko shego ko ka folla se bela chele ko ani ala fe ala ka here ka ni ambal ma ka kuma anya ka kuma men no ye ko dama ko ka kuma ni ala sonama ko abana pew bi an almami ka ko bandaron ni mo mi ni aye bayin lame ni ye kutuba in lamɛn ne b'a dɔn maaw ti fara o cɛnikɛla de ko fɔ ale ka cɛni kɛ ale de kumakan ye fɔ a ka cɛni kɛ mais i bɛ cɛni kɛ yɔrɔ la i yɛrɛ bɛ se ka don yɔrɔ min na an b'a ɲini ala fɛ ala ka don an n'u cɛ an ka alimami bɔra k'o fɔ n'o ye Sɛki Musa ye c'est à dire fɛn o fɛn bɛ yen kuma minnu bɛ fɔ a tɛ k'u ti mɛn dɛ kuma in bɛɛ lajɛlen bɛ mɛn mais min bɛ yan anw yɛrɛ b'o dɔn a masaw k'a fɔ an k'o fɔ ma ye. Voilà, mais nous be se walma nous tisse a filɛ an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban bamananw ko ten n'u bɛ se cɛnnikɛlaw bɛ se ka don walima n'u tɛ se ka don kɛnɛ filɛ an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala k'an kisi ala k'o kala kira kosɔn sɔli ala rasuli kɛnɛ o la ni ala sɔnna an bɛ bɔ kɛnɛ ma sa an ka sew bɛ dugawu k'an ye inshallahu ta'ala u bɛ taa dugawu k'an ye hamiw a k'a ka hamiw siri n y'o fɔ a ye kuma bɛɛ a y'a ka hamiw siri ni ala sɔnna an b'a ɲini ala fɛ ala siri na
bismillah. Siribe. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Ala ka minɛ. Ala ka hɛrɛ k'an ye. A y'aw sigi.